Ne de kana balabaye yo faamuya wa ne de kana balabaye sitan den toro yiri jugu fere yiri o yiri ya faamuya wa n'a turulen no ka ɲɛ yiri fanga bɛɛ y'a dili de yo faamu donc ne de kana balabaye ne de sitan den toro ye ne de yiri jugu fere ye jarabi bɛ sɔrɔ ye cogo de bolo mais a ka fa wulila dusukasi de bɛ na n'o ye yo faamuya jarabi bɛ fa wulila dusukasi de bɛ na n'o ye yo faamuya i t'a dɔn ko i kamalen kɔrɔ ka ye f'i ni kura ka kɛlɛ i t'a dɔn fana k'i sunkurun kɔrɔ de ye meilleur ye i ni mun bɛ ɲɔgɔn fɛ f'i n'o ka kɛlɛ ni n'o de kɛlɛla i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko kɔrɔlen ka ɲi ne de kana balaba ye sitan den toro yiri jugu feere i y'o faamuya wa donc an bɛna kana jamana in kana kuma jumɛn kan an bɛna kuma denmisɛnninw ka marako kan an bɛna kuma Bamakɔ bandiya kan an bɛna kuma Bamakɔ suyɛnni kan komi ne kana balaba video sujet o sujet nana ye ne kana balaba bɛ se ka video kɛ de mais ne tɛ foyi kɛ ni ne ma sigi o kan wa video kɛla yɛrɛ fana tɛ yen k'i bɛna video kɛ sujet dɔ la ko ne ma deli k'a kɛ mun na sitan den toro yiri jugu feere malidenw Mali kɔnɔ bɛɛ ko ko bandiw cayara bɛɛ ko ko sɔgɔli cayara bɛɛ ko bingani cayara bɛɛ ko suyɛnni cayara bɛɛ ko ko insécurité alhamdulilayi ni fanga wulila k'u bolo da ko ka zow minɛ a ɲɛna n'u wulila ko ka bandiw minɛ a ɲɛna n'u wulila ko ka drogue feerelaw minɛ a ɲɛna mais problème ye min ye est-ce que bi de kun y'u wuli don ya donc u kun bɛ ka kɔnɔni kɛ fo jamana mɔgɔba dɔ ka sɔgɔ u kun bɛ ka kɔnɔni kɛ fo président dɔ de ka sɔgɔ u kun bɛ ka kɔnɔni kɛ fo directeur dɔ de kun ka sɔgɔ wa u kun bɛ ka kɔnɔni kɛ fo o kuma fo diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ de kun ka sɔgɔ donc kɔnɔni in kun bɛ ka kɛ fo se ka kɛ mɔgɔba dɔ ma donc ni mɔgɔba dɔ ma sɔgɔ ni alimami dɔ kun ma fa ala ka hinɛ alimami na ni alimami dɔ kun ma fa ni directeur dɔ den kun ma fa ni président den kun ma fa ni député den kun ma fa donc zonw bɔlen don fantan minnu bɛ yen n'u bɛ ka to olu ka butigi kari o fantan ninnu ka marchandise tɛ foyi ye fantan minnu bɛ yen n'olu y'u jilaja k'u ɲɛsi ye bagi sɔrɔ an ka jakarta san ka d'a ma i y'a faamu an denkɛ o ye dɛfu sɔrɔ an ka jakarta san ka d'a ma ko ka mɔgɔw olu y'u débrouiller u ɲɛsiw u dɔgɔninw u balimaw ka jakarta san ka d'olu ma ko walasa o senna bɛ se ka teliya ka taa école la walasa o fana bɛ se ka tila kalan na walasa du na se ka jigi da o kan o mɔnsɔnden ninnu o mécanicien den ninnu o tôlier den ninnu o soudeur den ninnu o commerçant den ninnu a n'o fantan minnu bɛ yen ni olu y'u jilaja ka ji tigɛ ka kɔgɔji tigɛ mɔgɔ mun bɛ kɔgɔji n'a bonya ye maliyɛn den baji i jɔlen ɲɛ bɛ kɔfɛla la bɛɛ ja ka farin baji ɲɛ i y'a faamuya wa mais kɔgɔji i b'a lajɛ fo ka taa tugu kɔgɔji la maliyɛn den kɔgɔji tɛ jamana mun na maliyɛn den kelen ka jilaja ka don baton kɔnɔ i y'a faamuya ka taa kɔgɔji cɛ la a kɔgɔji ye fɔlɔ k'o kɔgɔji tigɛ o k'i débrouiller ko n'i y'a ye ne nana kɔ kan parce que sababu de tɛ du kɔnɔ hɛrɛ tɛ du kɔnɔ donc sisan ne bɔra kalan na ne nimisara ne bɛ n jilaja ka an dɔgɔkɛ mun bɛ yen an balimamuso den mun bɛ yen an balimakɛ den mun bɛ yen dɔ k'i jilaja o ka kɛ kalan o ka kalan ka dɛfu ka moto sɔngɔni bila ka na i y'a faamuya ko k'o di denmisɛnnin dɔ ma k'o ka taa ekɔli la n'i ye moto san ka di den ma fantan den o bɛ faga fantan den o kun bɛ ci moto nɔfɛ fantan den marifa bɛ ci o la moto nɔfɛ o moto bɛ minɛ ka taa n'o ye ka t'o feere aw ma se ka wuli zon kama parce que pourquoi n'i ye moto san ka di den ma n'i ye jakarta san ka di den ma i ye sarikei san ka d'a ma n'i ye jakarta san ka di den ma i ye kasange de d'a ma n'i ye jakarta kura san ka di den ma u yɛrɛ ɲuman na ko pɛlɛpɛlɛni n'i y'o san ka di den ma i b'i sigi n'a ka lahara taga ye n'u y'a minala alihamudulilayi sinon u b'a fa a nɔfɛ u b'i balimakɛ fa a nɔfɛ o bɛ senna san joli joli wuli ma kɛ o si kama u mɛnna la depuis kumajan anw bɛ k'a kuma fɔ aw ma sɔn ka kuma i y'o faamuya wa depuis ATT tile u magara lɔbɔ ɲɛsi dɔ la ATT ye wuluw labɔ ATT ye chien policiers labɔ ATT ye chien gendarmes labɔ ATT ye chien sɔrdasiw labɔ ATT hali chien bere wurusiw an y'u ye Mali kɔnɔ parce que u magara olu la maintenant sisan bi ye suyɛnni in bila sen na bi ye u bɛ ka fantanw ka butigi kari u bɛ ka fantanw dayirimɛ tiɲɛ u bɛ ka fantanw dɛsɛ ka taa baara la u bɛ ka fantanw dɛsɛ ka taa butigi la u bɛ ka fantanw mɔgɔ ni wari tɛ se ka na si ka so donc sisan a y'a to yen fo
fo mogoba do ka faka ko la ka ube soro ka wuli boli kuma don ka usa nsen ka die yo famia wa komo bokun yo don ko ye almami tanyana ta jamana in bandi ko la sisa almami tayale mamtu di ko kelen ka wuli yo famia wa silame wulile kuma na aw be soro ka ko renfort labo donc renfort in kumba wulo me an kutu yoro do wa donc sisa no fo do de ka faka wala sa arafulu ka ke fo do de ka faka wala sa bandu fanga yoro do fo do de ka faka wala sa aw ka bandu mine mali polosi ne wa fa nyana die kono jamana o jamana na sécurité ka bon yo famia wa o jamana kono ibeta soro polisi bunya ne do parce que ambe nyogo negane fo ite nanja kateme koko kan ya famia wa fo ifana te nan kala ya kateme furunto ka furunto nyiniga dabetimiya na soro la deli de ba ke furunto be firi sino sugula sino ni furunto be do kukoro furunto be firi trafic la furunto boro mana koro tiso tabe soro akono ama koro ji jugoro di na fiya kunye balawu ka bo alay donc si ça no fanga menacer ne soro la sou soro la ka bo fanga menacer ne salifu yani fanga ka menacer salifu ka général ya kuntabulu yani fanga ka menacer yo famawa aka groupe intervention kunte yani fanga ka menacer baki kunte wa yani fanga ka menacer o kuma na police nunu kumbemi ou kumbemi parce que fanta mana sa fait massa ore kama fanta mana sa fait massa fanta de mana sa fait massa wartigi de mana sa dosara fama de mana sa dosara yo famia wa no yo fo awnyena ngo mali silameya a ko ite aba kunwane ame nyogo nege ni ala be ka mbenege yo famia wa ala be ka mbenege an yere fana be ka nyogo nege ni yo famia wa parce que est-ce que tu vas karsabe seli wa karsate seli wa ambe sela shuka ante sela shuka fantanshu tu do kuma chamanko e ya famia wa wartigi mana sa o shube seli nyemogo mana sa o shube seli mais ni fantan saro be soro ka nyiningal ke abe seli wa atesuni ya fole fama fantan kundu ya fama parce que fa shuka shi e menta dabla i fama saka fen chama netui yo fama fa shukasi dabla bali fantanya do fama saka fen netu awere ka jamana ta okala je ni bandu ye almami sogo damene nu klala almami na falako yerete almami nu klala falako la anfa te munu be kofe mo te anfa wi ah eni ala ni kirache ni musonyuma babe kokoro ete do giri kono ni musonyuma babe e kokoro betora bobara ko inila OK Betoro de la betora shimbara ko inila betora bobara ko inila donc maintenant ça non na ya ke bobara ko nous nana sisa wulu kele de do ko na wulila en tant que maba ni ka surula inimbala lahi talahi soit musonyuma chalaja musonyuma yo famewa mumbe ni jema sababa la farukolo jema ni nyingi se jema ni nyekse jema kuma ba sababe musomuna bua fama mu disika kuma na deseka kuma na tokoka kuma no bibulu fi misemani saba mu nungala ka mise na kangala ka mise na tekse ka mise no do bibulu iteta kasola ya fama fima saba mana ke e terimuso do yo vie koromso iteta kasola nyekse ka finya nyintara ka finya se ka finya itita kasola yo famewa jamana mu mana sigi tento jamana mu polisi uteye fo fama do dinga shwe jamana mu polisi uteye fo fama do ka fara jamana mu polisi uteye fo almami do ka fara o kuma na polisi be bo fali kofe me yanika jega jalange ka shu fifa ita a kenanjie ka da banabato mawa ni e didu ni di fara o ka usa parce que ni konoboli fara i bobara timialen ko ni bitalahara o be fe anga munke ha fama ou ka dese ka dimiseni fitunu